إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وصار الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة فهل بعد ذلك شر من الخير قال النام وفيها دخن قلت ما دخنه قال قوم يتسنون بغير سنتي ويهدون ويهتدون بغير هدي تعرف منهم وتنكر فقل an b'a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda o de kandabaga ye ni ala ye jɔn min fili kandabaga tɛ sɔrɔ la an bɛ seereya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a k'a dɔn sahabaw olu tun kɔrɔtɛlen don ka ciden ɲininka ka bɔ fɛn na fɛn minnu b'u nafa u ka diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ani u ka lahara pour u ka hɛra dɔn u ka nafa dɔn u yɛrɛ ye an'u tanaw ciden ɲininkali min filɛ nin ye ciden ka sahaba dɔ bɛ a ko mɔgɔw tɔ tun bɛ ciden ɲininka hɛra de la ale tun bɛ ciden ɲininka bɔnɛ de la mun kosɔn bɔnɛ kan'a sɔrɔ o de y'a to bayitulikɛla ko arafutu sarra la li sarri walakinni litawaqihi ko ne ye awa bɔnɛ dɔn n ma bɔnɛ in dɔn bɔnɛ in kama dɛ n ye bɔnɛ dɔn de pour n k'i yɛrɛ kɔlɔsi a ma dɔnkilidanna wɛrɛ ni bayitulikɛla wɛrɛ ko a ko man lam ta'rif sharra min annas yaqau fihi a ko ni mɔgɔ min n'i ma se ka mɔgɔ juguw dɔn k'u b'i sɔrɔ dɛ donc hujɛfata bun yaman a ko sahabaw tɔ tun bɛ ciden ɲininka hɛra de la ko ale tun bɛ ciden ɲininka bɔnɛ de la n'a bɛ siran bɔnɛ in kan'a sɔrɔ ɲininkali kun y'o de ale tun bɛ ciden ɲininka bɔnɛ de la n'ale bɛ siran bɔnɛ kan'a sɔrɔ ko don dɔ la ale ko ciden ma a ko anw filɛ an tun bɛ jahiliya de la ani kojugu ala nana ni nin hɛra ye a kan bɛ mun na an tun bɛ kafiriya la an tun bɛ fili la an bɛ ɲɔgɔn faga an bɛ ɲɔgɔn ka nafolow ta an tun bɛ o de la fa ja'ana allahu bi hazal khayri ala nana ni nin hɛra ye o ye hɛra jumɛn ye limaniya hakilisigi ka ni ka lahalaw ɲɛ ani k'an yɛrɛ kɔlɔsi kojugu ma ala nana ni o hɛrɛ in ye an filɛ o hɛrɛ in kɔnɔ min ye limaniya ni hakilisigi silamɛya bon a ko ciden ma anw bɛ nin hɛrɛ min kɔnɔ bɔnɛ b'a kɔfɛ wa a ciden ko ɔhɔn a bɛ nin hɛrɛ min kɔnɔ bɔnɛ b'a kɔfɛ ko ale ko ciden ma o bɔnɛ in fana hɛra b'o o bɔnɛ in fana kɔfɛ wa a ciden ko hɛra b'o bɔnɛ in kɔfɛ mɛ o hɛra hɛra kalasilen tɛ hɛra duurulen de don hɛra min don hɛra duurulen de don ɲuman b'a la hɛra b'a la o hɛra sugu de bɛ na A ko ale ko ciden ma, hɛrɛ in duurulen, a duuruli ye mun ye sa? Mun bɛ hɛrɛ in kɔnɔ? Ciden ko hɛrɛ mɔgɔw de bɛ yen, u tɛ sunna ne ka sunna ye, u tɛ ne ka taabolo ta. I bɛ taabolo wɛrɛw de sɔrɔ u bolo, ani tariqa wɛrɛw ani taasira wɛrɛw bolo. U b'o taasiraw de ta, u tɛ ne ka taasira ta. U bɛ kanda ni kanda siraw fana ye, n ka kanda sira tɛ minnu ye. U bɛ kumaw dɔ fɔ, u bɛ kow dɔ kɛ, olu ka ɲi, i bɛ delila sɔrɔ olu la kuranɛ ni hadisa kɔnɔ. Mais i b'o sɔrɔ jamakulu sugu, u bɛ kumaw dɔ fɔ, u bɛ kow dɔ kɛ, a b'o olu fana nankariya, delila tɛ olu la kuranɛ ni hadisa kɔnɔ. O hɛrɛ in bɛ kɛ o cogo de la. Mɔgɔw de bɛ yen, u tɛ sunna ni n ka sunna ye, u tɛ n ka taabolo ta, u tɛ kanda ni n ka kanda sira ye. U ka kow dɔ ka ɲi, u ka kow dɔ man ɲi. Ciden ye nin fɔ Huzefata bun Yamani. Balimaw, hadamaden n'i sigira ciden ka kuma min filɛ nin ye ka lajɛ, an bɛ diɲɛ ɲɛnamaya min na, ni hadisa tiɲɛ tigilen bɛ sisan dɛ. Jamakulu caman de b'a danbi ka taa ni silamɛya ma, u tɛ ciden ka sunna kan. Jamakulu caman de b'a danbi ka taa silamɛya ma, u tɛ ciden ka kanda sira kan. Jamakulu caman de b'a danbi ka taa silamɛya ma, a ka kow dɔ ka ɲi, a ka kow dɔ man ɲi. I bɛ sɔrɔ a bɛ kow dɔ fɔ, a bɛ kow dɔ kɛ, delila si tɛ ye olu la kuranɛ ni sunna kɔnɔ. Aw Huzefata bun Yamani ko ciden ma, a ko nin hɛra sugu min filɛ nin ye, hɛra duurulen min filɛ nin ye, o ni o fana bɔra yen, bɔnɛ b'o fana kɔfɛ wa? A ciden ko bɔnɛ b'o fana kɔfɛ dɛ. Ɛ Huzefata bun Yamani ko bɔnɛ ye jumɛn ye? A ko duwatu ala abwabi jahannam man ajabahum ilayhi qazafu fiha. Ciden ko bɔnɛ ye jumɛn ye? Ko welelikɛlaw dɔ de bɛ yen, welelikɛlaw dɔ de bɛ na, u bɛ jahannaba dinga da de la, u bɛ jahannaba da de la. U b'i wele ka taa min na, i y'u jaabi dɔrɔn, u b'i fili jahannaba kɔnɔ. Jahannaba welelikɛlaw de don. Maana u bɛ mɔgɔw ɲamara ni minnu ye, u bɛ mɔgɔ bila ko i ka ko minnu kɛ, a bɛ jahannaba sira. I y'u jaabi dɔrɔn, i bɛ taa jahannaba kɔnɔ. Balima, mɔgɔ man ca ni o welelikɛlaw ye diɲɛ kɔnɔ koyi. Duwatul muntasibina ila dawa salasa. Balimaw, welelikɛla minnu b'u danbe ka taa silamɛya ma, ko ne ye karamɔgɔ de, ne ye wajulikɛla de, ne ye welelikɛla de, jamakulu saba de don. Duwatul haqq, mɔgɔ minnu, welelikɛla minnu n'u bɛ weleli kɛ ka taa wa tiɲɛ ma, duwatul haqq wal khair wa duwatu ila sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Welelikɛla jamakulu fɔlɔ, olu ye welelikɛlaw de minnu bɛ mɔgɔw wele ka taa tiɲɛ ma, ani ciden ka kandasira, ani ciden ka sunna, kurana sunna sɛbɛw ka faamu kan. Welelikɛlaw dɔ bɛ o ka weleli kɛ ye nin de ye. A wajibilen bɛ hadamaden kelen kelen kan, an ka nin welelikɛla suguw de ɲini, an ka tugu kɔ, an k'u lamɛn. Minnu bɛ wele kɛ ka taa tiɲɛ ma, u bɛ wele kɛ ka taa kurana ma, u bɛ wele kɛ ka taa ciden ka hadisaw ma, sunna ma, ala fahamu salafu salih, salafu salih ka faamu kan. Welelikɛla minnu ye nin ye, ninnu de welelikɛla n'a wajibira mɔgɔ kelen kelen ma, i k'u ɲini u bɛ yɔrɔ min, i ka taa far'u kan, i k'u lamɛn, i k'u ka wajulu lamɛn, i ka tugu kɔ. Nin ye jamakulu fɔlɔ ye, welelikɛlaw. Jamakulu filanan, duwatul jahali, olu ye welelikɛlaw ye, filibantiw de don. U b'u danbe ka taa dɔɔni ma, dɔɔni t'u bolo. Imma tabibi, imma iriyadati, imma kimiyaw, imma fijiyaw, imma muhandis. I b'a sɔrɔ diplôme de b'a bolo. Diina, ale ye dɔgɔtɔrɔya ni farikolo de kalan diina kɔnɔ, u y'o diplôme de d'a ma. A dɔw bɛ kimiyaw, a y'o de kalan, o diplôme de b'a bolo. A dɔw miziyaw, a dɔw farikolo ɲɛnajɛ diplôme de b'a bolo. A dɔw bɛ Min ye kurandilaw ni fɛnw, ale y'a ka dipɔlɔmu sɔrɔ o de la silamɛya kalan kɔnɔ. Ni dipɔlɔmu minnu filɛ a bolo, u ni silamɛya dɔɔni, sariya dɔɔni tɛ foyi la. Mais i bɛ bɔ min kalama, min ye tilekɛnfan wulafɛla ani walaha ni ɲɔgɔn cɛ, walaha wagati ni ɲɔgɔn cɛ, i b'ale yɛrɛ sɔrɔ, a bɛ ale b'a yɛrɛ sɔrɔ dawakɛla ye. Jama bɛ girin a nɔfɛ, bɔlɔnkɔniw bɛ ɲɛsin a ma. I bɛ bɔ min kalama, a bɛ mɔgɔw fili. Walelikɛla gurupu filanan filɛ nin dɛ dɛ, o y'u danbi ka taa silamɛya dɔɔni ni silamɛya waajuli ma. Silamɛya sariya faamu si tɛ. Dipɔlɔmu min b'a bolo, a ma sɔrɔ silamɛya sariya faamu dipɔlɔmu tɛ. Sɔgɔma ni wulafɛla cɛ, o de b'a a yɛrɛ kɛ welelikɛla ye. Jama bɛ girin a nɔfɛ, duguturu fulana, duguturu fulana, duguturu fulana, k'a sɔrɔ dipɔlɔmu min don, ani silamɛya sariya dɔɔni tɛ foyi la. A bɛ mɔgɔw fili. Ala ye silama manton jarabi lajarabi ni nin welela sugu caman de ye n'u bɛ silamɛya kafo kɔnɔ. Nin ye gurupu filanan ye. Silamɛya welelikɛlaw ka gurupu sabanan, duwatu ahalil ahawayi wal bidai, ni dungɔ welelikɛlaw, bidiyamɔgɔw, ni dungɔkɛlaw. Welelikɛla gurupu sabanan ye nin de silamɛya kafo kɔnɔ sisan. Bidiyamɔgɔw, n'u bɛ mɔgɔw wele ka t'u ka bidiyaw ma, n'u bɛ mɔgɔw wele ka taa filibantiya ma, olu yɛrɛ jɛngɛnna, u b'a kɛ ka silama bɛɛ jɛngɛn u nɔfɛ. U tɛ Ala ta kan, u tɛ ciden ta kan. Wele ka jugu ka ca dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ wele kɛ ka taa fulankafoya ma, duwatu ala abuwabi jahannama, welelikɛla don, a bɛ jahanaba dinga da de la. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔ wele ka taa turabu de ma, duwatu ala abuwabi jahannama, welelikɛla don, a bɛ jahanaba da de la. Mɔgɔ min bɛ mɔgɔw wele ka taa katimuw de ma, ani sɛbɛnw dilenw, ani tafow, ani bagaw, duwatu ala abuwabi jahannama, welelikɛla don, a bɛ jahanaba dinga da de la. Mɔgɔ min bɛ mɔgɔw wele an ka fara ɲɔgɔn kan ten, tawhidi ko in ka dabila, sunna ko in ka dabila, bɛɛ k'i ta kɛ, bɛɛ k'i ta fɔ, duwatu ala abuwabi jahannama, welelikɛla don, a bɛ jahanaba dinga da de la. Mɔgɔ minnu b'a fɔ musow ka hɔrɔnya ka d'u ma, ka cɛ ni musow ɲagambi bɛdenw la, kari kɔnɔnaw la, baara yɔrɔw la, kalan yɔrɔw la, mɔgɔ minnu bɛ muso wele ka taa hijabubaliya ma, duwatu ala abuwabi jahannama, welelikɛlaw dɔrɔn, u bɛ jahanaba dinga da de la. N balimaw, ninnu ye misali misaliya de k'o fɔ, mais a ka ca koyi. Welelikɛla jahanaba dinga da la ka ca koyi. Ciden yɛrɛ ko innama akhwafu ma akhafu ala ummati ali a'immatil mudillin. Ciden ko n bɛ siran n ka mantonw ni jamakulu min na, ɲɛma fililenw, ɲɛma fililenw. O ɲɛma fililenw de cayara ni dungɔ nafolo kanu ni dungɔtigiw bɛ mɔgɔw wele ka taa bidiyaw ma, diɲɛ kanubagaw bɛ mɔgɔw wele ka taa siyasiya ma, polotigiw ma. A ye de politiki kɔnɔ seji ɲini, ɲɛmaya ɲini, palasiya ɲini, duwatu ala abuwabi jahannama. Nin bɛɛ welelikɛla n'u bɛ jahanaba dinga da la. Dɔw bɛ mɔgɔw wele ka taa bidiyaw ma, u ni dungɔ bidiyaw bɛ mɔgɔw wele ka taa ma. Dɔw bɛ mɔgɔw wele ka taa bidiya, ewa, diɲɛ ma, ni siyasiya ni politiki. An kan kari politiki kɔnɔ, palasi ɲiniw, jɔyɔrɔ ɲiniw, faama ɲiniw, ɲɛmaya ɲiniw. Dɔw ka weleli ye nin de, su ni tile u bɛ silamɛ wele ka taa nin de ma, duwatu ala abuwabu jahannama. Tuma min ciden ye nin fɔ, Hujayfata bun Yamani ko sifuhumu lana. A ko ciden, nin welelikɛla jugu minnu bɛ jahanaba dinga da la, n'i y'u jaabi n'u bɛ fili jahanaba kɔnɔ, u mankutu fɔ n ye dɛ, u mankutu fɔ n ye, an ka n yɛrɛ kɔlɔsi u ma. Qala sallallahu alaihi wasallam humu min jilidatina wa yatakallamuna bi alsinatina. A ko mɔgɔ wɛrɛw tɛ, o kafiru kun kelenw tɛ, parce que kafiru kafiri filɛ, Ameriki kafiri o, Faransi kafiri o, jamana wɛrɛ kafiri o, a tɛ silamɛw sɔrɔ ni sira si ye, a tɛ silama jamanaw sɔrɔ ni sira si ye, fo a ka don o welela juguw de la, ka taa dulɔw de la ka silamɛya tiɲɛ. U bɛ taa dilo de la. O de y'a to ciden ko min jilidatina, kafiriw tɛ o, min jilidatina, anw yɛrɛ silamɛw de dɔ dɔn. U b'u danbe ka taa silamɛw de ma, kafiriw tɛ dɛ, u b'u danbe ka taa silamɛw de, an silamɛw yɛrɛ dɔ de don. Wa yatakalamuna bi alisinatina, an bɛ kuranna min fɔ dɛ, an bɛ hadisa min fɔ, u fana b'o de fɔ. Welelikɛla jugu ninnu mankutu filɛ nin ye. A ko mɔgɔ wɛrɛw tɛ, u b'an yɛrɛ de cɛ la, an yɛrɛ silamɛw de, u b'an yɛrɛ de cɛ la. U b'u danbe ka taa silamɛya de ma, komi an bɛ silamɛya kɔnɔ cogo min, an bɛ kuranna min fɔ, u b'o de fɔ, an bɛ hadisa min fɔ, u b'o de fɔ. Mais u jɛngɛlen de don, olu jɛngɛnna ka bɔ sira de ma. U bɛ mɔgɔw jɛmɛ ka kuranna ayaw yɛlɛma k'a k'u sago ye, ka hadisaw yɛlɛma ka a k'u nindungɔ sarahu ye, ka mɔgɔw fili. Olu de don. Kafiri kafiri ye silama jamanaw sɔrɔ ka dankari u la, a donna nin silama suguw de la, a donna nin dawakɛla suguw de la. Kafiri kafiri ye silamaya sɔrɔ ka dankari a la. Ni kafiri nana, joroju nana, kafiri tɔgɔ b'a la, bɛɛ b'a dɔn kafiri don, silama juman dalen b'o la, o bɛ se ka silama juman sɔrɔ. Mais n'u nana dɛ, nin welelikɛla jugu minnu ciden y'u fɔ, u bɛ dilo nin de la, u bɛ don nin de la ka silamɛya tiɲɛ, ka silama jamanaw tiɲɛ, ka silamɛya tiɲɛ. Sinon kafiri kun kɛlɛ, silama bɔ dɔ i b'i yɛrɛ kɔlɔsɔ ma, o t'i sɔrɔ. N'o ye kuma kuma fɔ, i dalen t'a la. Mais a bɛna dilo ni welelikɛla juguw de la aw cɛ la. U bɛ kuma ni kuranɛ, u bɛ kuma ni hadisa ye, k'a sɔrɔ u bɛ min fɔ, si tɛ sawaba kan. Awa, ciden k'u ka mankutu ye nin de ye. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al-hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum lisa'ili muslimin min kulli jambi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقال حذيفة: يا رسول الله، ما جاء تأمرني إن أدركني ذلك؟ Tuma min ciden ye nin welelikɛla juguw fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw tɛ, silamɛw de don, u b'an cɛ de la, u b'an cɛ la duguw kɔnɔ, u b'an cɛ la jamana kɔnɔ, u b'an cɛ la misiriw kɔnɔ. Aw, a ko ciden, ni o kɛra sa, nin welelikɛla juguw nana, ni ne ye nunu, ni ne ni nunu ye ɲɔgɔn sɔrɔ wagati kelen na, e ye ne yamaruya n ka mun kɛ? Ciden ko: taljum jama'atal muslimina wa imamahum. A ko wagati ni ni nin welelikɛla jugu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile la, i y'u ye silamɛya jama bɛ yɔrɔ min, maana ahali sunna wal jamaa ala fahamu salafu salih, olu bɛ jama, olu bɛ yɔrɔ min, taa fara olu kan. Taljamu jama'atal muslimina wa imamahum, jamakulu min bɛ ciden ka sunna kan, u bɛ kuranna kan, u bɛ sunna kan, ala fahamu sahaba, sahabaw ka faamu kan, olu bɛ yɔrɔ min ani ɲɛma min b'o la, taa fara olu kan. A tariqa tɔ, i ma b'o ma dɛ. Tariqa minnu bɛ jamana in kɔnɔ, ni tariqa caman bɛɛ n'a tɔgɔ, ciden ko ni Hujayfata n'a ni welelikɛla jugu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile la, a ka mabɔ a bɛɛ ma, minnu bɛ sunna kan, ka taa far'u kan. Taljamu jama'atal muslimin imamahum, jamakulu min n'u bɛ sunna kan ala fahamu salafu salihin, n'i bɛ jamana min na, i bɛ dugu min na, n'u bɛ taa fara olu kan. A ye ciden ɲininka tuguni, a ko o tɛ yɔrɔ min don, welelikɛla jugu jamakulu caman dɔrɔn de bɛ, e ye jama sugu min fɔ tɛ, minnu bɛ kuranna kan, u bɛ sunna kan ala fahamu salafu salihin, ni m'o jamakulu in fana sɔrɔ ye don yala? Ciden ko faru ka tɛ fara ɲɔgɔn kan min bɛ fɔ jamana kɔnɔ ko an ka fara ɲɔgɔn kan tɛ, o fɔra tuma min a ye ciden ɲininka, ciden m'a fɔ a ka fara ni ɛwa sunnamɔgɔw tɛ faru ka tɛ, a m'o fɔ. A ko fa'tazili tilkal firaka kullaha. Awa, ko ni sunnamɔgɔw tɛ, ni jamakulu ni tariqa jugu minnu bɛ, i ma bɔ a bɛɛ la. Walaw an ta'adda bi asili sajaratin hatta yudrikal mawtu wa anta ala zalika. Hari n'i bɛ taa kungo kɔnɔna de la ka taa sigi iri dɔ kɔrɔ ye, i kɛlɛ fo saya k'i sɔrɔ ye. Taa yen dɛ, mais i ma bɔ fili jamakulu in bɛɛ la, i ma bɔ a bɛɛ la. Ni sunnamɔgɔw kɔni tɛ, sunna jama tɛ, i ma bɔ jamakulu jamakulu bɛɛ ni sunna jama tɛ, i ma bɔ a bɛɛ la. Hali n'i bɛ taa kungo kɔnɔna de la, yiri dɔ kɔrɔ yen, saya k'i sɔrɔ yen, kana fara si kan dɛ. Bɛɛ nkalon, bɛɛ tiɲɛli, bɛɛ jahannaba sira, duwatu ala abuwabi jahannama. Balimaw, nin tun ye ciden ka hadisa sahalen ye n'an tun bɛ ɲɔgɔn hakili jiga la. Balimaw, ni mɔgɔ min ye nin hadisa filɛ, ciden ye nin fɔ wagati min, a n'an filɛ wagati min na, u ka jan ɲɔgɔn na dɛ. Mais nin b'a yira na nabi ɲuman de don, Ala ka ciden de don tiɲɛ la, Ala ka nabi ɲuman de ye tiɲɛ la, Ala de y'a ci tiɲɛ la, Ala de ye ninnu ladɔnniya la tiɲɛ la. Ni hadisa ani sebaw, an bɛ Ala deli, ciden ka sebaw, Ala ka jɛ ka b'u ma. U ye baara kɛ anw de ye. U ye fata ye nin hadisa min ɲininka, ye nin kuma minnu ɲininka, a ma ɲa olu ɲana. U ye diina dila k'a to an de bolo, u ye baara kɛ anw de ye. An bɛ Ala deli, Ala k'u sara hɛrɛ la. Aw balimaw, bɛɛ ka nin hadisa fana lajɛ, k'an ka wagati lajɛ, ka jamanaw cogo lajɛ. N'i ye hakilima ye, hakili b'i la, n balimaw, i bɛ taa yɔrɔ min, i b'a dɔn. Ala k'an dɛmɛ, Ala k'an sabati, Ala k'an bila ciden ka sunna ka, sallallahu alaihi wa sallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.